Bon, on l'a mené tirer, mais on l'a pas passé au Coréen. Nyami ngilo do ko manya la wonde abonné bi Je suis Abdraman Sissoko, secrétaire général de l'association des jeunes pour le développement et le progrès de Kalabankou. Chaque année, am to kan événement en quoi ni a deuxième édition ni. Chaque année association ni ke ni deuxième édition ni. Et parce que bon dans le cas sababu ka dem sunu franc alisa. Ne to Fatmata Madame Douare Fatmata Ibrahima Touré nana bonya danga ko ne ka ko marene a jarayen a bonya na parce que ne fane demba tigidi bolon tan kadne et puis ne ka so ni tara la ni bolon betan ne ni ciambe de siga nga so be de be fa dem senna ni ben sin to de parce que ni bolon tan bi ke rom na dron ben de be parce que nous sera ka nyogo re groupe ka nyogo nda ko tan yala ya ko tan fen chamay ni de buti ndo nyogo panana wa maître Sismaye adike ni tukuti chef de quartier an ka dɛmɛ ko de min ye dɔrɔn k'u encourager ka kangaru da ye u bɛ se ka bɛn cogo min na parce que n'u bɛnna o ye koba de ye quartier kɔnɔna na n'aw ye ɲɔgɔn dɔn n'aw farala ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye quartier ka taa ɲɛ. L'association créera depuis 2010 en résidence en Wolo. An nana ye sigida la denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ ni association ni o bɛ sɔn an nana ye association fana ka objectif dɔ fana ye jumɛn ka sigida la taɲɛ n'an y'an miiri o la k'an ka se ka jɛkulu dɔ sigi ɲɔgɔn kan n'an ye jɛkulu in sigi an bɛ denmisɛnninw an b'an fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se ka sigida la taɲɛ cogo min na chaque année an bɛ journée de salubrité organiser journée de salubrité an b'o organiser an bɛ to ka misiriw fana furan an bɛ to ka Kalabankɔrɔ commune kɔnɔ an bɛ to ka misiriw kɔnɔna dɔw furan o bɛ sɔn fana an bɛna bientôt don di san kɛ. Dans les années passées, on a cours de rattrapage que les candidats ont fait.